Bismillah mina shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ masa Rahamani fo k'a barikada ale min sɔnna ni ka bidonya yira na ka foli ani waleɲumandɔw k'o lase aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni a ye danaya ta ka da aw ka Jabaranin mandi kan Jabaranin min ni an ko a ma Ɲɛta TV ni dɔw ko ko tele ɲɛta jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ ka wulikajɔw ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bila ka ɲɛsin anw ka jamanaba in ma ni o ye ba Maliba ye a yɛrɛ bɛ se k'i jɔ tintin sanfɛ cogo min na o sababu bɛ bɔ cɛ la o bɛ bɔ muso la o bɛ bɔ denmisɛn na o bɛ bɔ maakɔrɔba la o bɛ bɔ maa la min sigilen don Mali kɔnɔ o bɛ bɔ maa la min sigilen don jamana kɔ kan ka wele bila u ma an n'u ka se ka barosigi kɛ walima ka wuli ka se u ma an n'u ka barosigi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔw ma n'i ye malidenw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maliden ye maa fila ye min ye garisɛgɛ sɔrɔ ka sigi anw ka jamana kɔnɔ hali maliden minnu yɛrɛ fana b'a la min sigiyɔrɔ bɛnna tunga ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye maliden ye nka an y'a ye k'a fɔ o tɛ malidenw ye ka tanu lase u ma minnu sigilen don jamana kɔ kan mɔgɔw don minnu ni u ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ u ye jamana in kanu wa olu de bɛ nafolo bila su fara tile kan ka na jamana in kɔnɔ ka kɛ don da caman fɛ walima ka mago caman ɲɛnabɔ olu tunkarankew an ye belebele dɔ sɔrɔ bi Bala Sisoko ye maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Lamɛriki jamana ma plus précisément Lamɛrikɛw ka duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko New York ale kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ sigi yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma Association des Maliens Unis d'Amérique maliyɛn bɛ Lamɛriki jamana kan u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen u se ka cɛsiri min walima wulikajɔ min ta k'u faso sɛgɛrɛ u ka bila sen kan Bala Sisoko nin t'a tɛmɛ ko fɔlɔ ye tele ɲɛta Jabaranin sanfɛ walima ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan bi an ye a sɔrɔ ko kuran kɔ masalaw fanba bɛ na boli min kan o de ye Bala Sisoko yɛrɛ ka wulikajɔ mun b'a bila nin wulikajɔba ninnu na ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma dɛ faso kanu b'a yɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mun b'a bila o la Bala Sisoko kɛn bɛ ka baara boloda walima ka baara dɔ hakilina ta min ni a bɛ ka waleya dɔɔni dɔɔni tunkarankew u yɛrɛ bɛ se k'u tɔgɔla so sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ soko in bɛ kisa jumɛn kan ni Ala sɔnna ma ka taa se Mali yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔ tɔ bɛɛ lajɛlen tunkarankew ka fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ o ma Union de la Diaspora tunkarankew yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan wa Mali yɛrɛ ni Lamɛriki jamana nin waati laban ninnu Lamɛriki jamana a bɛ k'i bolo maanabɔ an ka jamana nɔfɛ Lamɛrikɛnw u ni Mali ka teriya a bɛ se ka kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin jamana fila in bɛɛ lajɛlen ma wa Bala Sisoko bɛ n'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka bi jɛmukan kɔnɔna na k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Bala Sisoko ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ni a lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Bala Sisoko salamu aleykum. Waleykum salam wa barakatu. Somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ. Denbaya ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ tɛ. Ani baara. Nba. Ani cɛsiri. Nba. Ayiwa ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma hali ni y'a sɔrɔ a tun kɛn bɛ fama ye. Ok a kɛra fama ma kɛ ɲinan ye. Monsieur Ɲanbele n bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn. Yani n ka don kuma n bɛ Ala fo ka Ala barikada. Tabarikala. Ka seli kɛ an kuti Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kan. Vraiment Ala mun ye bi la sigili latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye. O fɔlen kɔfɛ an bɛ radio tele ɲɛta n ka foli bɛ se olu ma kosɛbɛ kosɛbɛ ani radio ɲɛta n b'u bɛɛ lajɛlen fo i ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen aw ka chefw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli kɛ Mali ye ka dugawu kɛ Mali ye Ala ka jamana kɔlɔsuma Ala ka hɛrɛ kɛ faso ye vraiment ne tɔgɔ Bala Jamu Sisoko komi i bɔra k'a bɛɛ fɔ cogo min na ten nɔ alhamdulilahi rabbil alamin Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye an lajɛbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ woloba an b'a fo ani an balimaw bɛɛ lajɛlen n bɛ maliyɛnden tungalanke bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sigilen bɛ Tunkara ne yɛrɛ ye Katika ye n bɛ Katikaw fana bɛɛ lajɛlen fo ani association des Maliens de Kati n b'o bɛɛ lajɛlen fo n'i ma fili Katika minnu fana sigilen don Lamɛriki i y'olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ voilà Katika minnu sigilen bɛ Amérique jamana kan olu ka ɲɛmɔgɔ ye n b'olu fo association des Maliens Unis d'Amérique an ka association n b'o bɛɛ lajɛlen fo Amérique tunkarankew bɛɛ lajɛlen n b'a fana bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Bala Sisoko an bɛ e yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn bari
tuma o tuma n'i nana jamana kɔnɔ n'an ye wele bila i ma k'i kana an'i ka barosigi kɛ i bɛ o temps min accordé an ye ka tila ka wulikajɔ min bɛ yɔrɔ ka ɲɛsin faso yɛrɛ ma an bɛ o bonyamasegin ni o foli kɛ ka taa i yɛrɛ yɔrɔ ka fɔ ko i Sisoko i bɔra i ka so i nana i ka so i bisimila faso jɔ kɛnɛ jɛmukan yɛrɛ kɛnɛ kan ayiwa Bala Sisoko ka ɲininkali daminɛ joona joona Bala Sisoko an y'a ye k'a fɔ e bɛ wulikajɔba de kɛ ka ɲɛsin Bamaliba ma i faso don c'est vrai nka mun bɛ bila nin wulikajɔba in na an y'a ye wagati tɛmɛnenw na kɛnɛya minɛnw furakɛli minɛnw ka o caman san ka bila ka na min valeur bɛ taa fo $100,000 ni a kun ka fɛn na an y'a ye o kɔfɛ cɛsiribaw bɛ k'i fɛ wulikajɔbaw bɛ kɛ ka ɲɛsin Bamaliba ma Bala Sisoko mun bɛ bila ni engagement ba ninnu na ka ɲɛsin Mali ma vraiment i ye mun fɔ faso ko don faso jɔli bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i niyɔrɔ k'a la n bɛ tilen ko de fɔ n y'a kuma f'i ye n bɛna segin a kan bi n ko hadamaden n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la n ko n'i ka wulikun n'a tɛ mɔgɔ wɛrɛ mago ɲɛ i yɛrɛ kɔ i delila ka nin fɔ donc o bɔ yen nɔ ko ni adamaden wulila ka bɔ sunɔgɔ la n'i ka wulikun tɛ mɔgɔ wɛrɛ mago ɲɛnabɔ f'i yɛrɛ kelenni pe yen k'i kan ka continuer ni sunɔgɔ ye donc vraiment Mali jigi ye malidenw de ye Mali jigi ye malidenw de ye surtout maliyɛn minnu fana sigilen bɛ kɔfɛla la donc olu de kan ka jɔ Mali kɔrɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ John F Kennedy y'a fɔ ne bɛ bɔ États-Unis a ko à un moment donné c'est pas qu'est-ce que le pays peut faire pour nous mais qu'est-ce que nous on peut faire pour notre pays a ti kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko jamana bɛ se ka mun kɛ ɲɛ k'o ko tɛ dɛ an bɛ se ka mun k'an ka jamana ye donc an bɛ fɛ k'olu question caman de bɛ yen nɔ k'olu jaabi donc ne sigiyɔrɔ bɛnna kɔfɛla ma à un moment donné ni an ye baara caman kɛ minnu fana bɛ faso kɔnɔ yan nɔ olu jigi y'a ɲɛ faso yɛrɛ jigi y'a ɲɛ donc o de kɛlen bɛ k'an ka cɛsiri ninnu wuli k'a dɔn vraiment an ta kana kɛ ten nɔ dɔrɔn k'a fɔ an nana ka taga ala ka sija ni kɛnɛ di bɛɛ lajɛlen ma an fana bɛ se k'an bolonɔ jumɛn to faso la faso ka développement na donc n'i y'a jateminɛ n b'o fɔ nous sommes en train de participer au développement de la première puissance mondiale qui sont les États-Unis pour nous an bɛ ka participer Amérique taga ɲɛ la donc an yɛrɛ bɔra faso mun kɔnɔ an ye mun k'o ye donc olu de kɛlen bɛ k'an animer tuma bɛɛ k'a fɔ qu'est-ce que nous aussi on peut faire pour le pays donc wulikajɔ ninnu kun y'o de ye tuma bɛɛ lajɛlen na donc k'a fɔ an bɔɲɔgɔn minnu fana bɛ yan nɔ k'a fɔ ni an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka an jɔyɔrɔ kɛ a la faso jɔli la vraiment o de ye animation ninnu ye alhamdulilayi nka Bala Sisoko nin tɛ mɔgɔ caman na dɛ nka e kɔni sera ka nin miirina ta ka i jɔ i faso ye tunga na ka tila ka na a waleyaw fana yira jamana kɔnɔna na mɔgɔ caman tɛ nin bila sen kan dɛ kosɛbɛ n b'a daminɛ tunga la fɔlɔ ça me fait 35 ans ɲɛnɛ san 35 ye n bɛ vi Amérique jamana kɔnɔ l'Amérique jamana kɔnɔ san 35 san 35 alhamdulilayi donc o kɔfɛ n y'a lajɛ c'est à dire succès mɔgɔ bɛ succès ta i b'a jateminɛ ko caman lajɛlen kɔnɔ États-Unis fɔlɔ n'i y'a mɛn ko les États-Unis ça veut dire que les États qui sont unis jamana minnu farala ɲɔgɔn kan jamana minnu y'u mɔ ɲɔgɔn ma o ye union ye dɔ bɛ mun yira k'a fɔ ko jamana aw bɛnna ni union bɛ fɛn o fɛn na ni union bɛ fɛn na ni lajɛ bɛ fɛn o fɛn na bɛn ani kɛlɛ bɛ fɛn o fɛn na o de bɛ taa ɲɛ 50 États ka se k'olu fara ɲɔgɔn kan donc hakilina nana n ko malidenw fana ma yen nɔ association tun bɛ yen nɔ dɛ yanni anw cɛ dɛ association n b'o olu fo minnu ye communauté servi ka tɛmɛ anw ɲɛ minnu bɛ k'a servi hali sisan fɛnɛ donc n y'a fɔ fɛnɛ n ko jamana si tɛ yen communauté si tɛ yen nɔ n'olu sera ka avancer ka sɔrɔ ni mɔgɔw ma jɛ donc an k'a lajɛ hadamaden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ an si dafalen tɛ ne min bɛ Bala Sisoko bɛ ka kuma ne dafalen tɛ ne ka kuma e dafalen tɛ mais an k'an ka dafabaliya ninnu to kɛrɛfɛ ka bɛn fɛn dɔ kan an bɛ se ka avancer cogo min na donc o de ye association ninnu ye ka an sigi parce que an ye mun fɔ fɛnɛ an taara kɔfɛ de fɛn ɲini na o kɔfɛla o bɛ se ka waleya cogo di o succès ye mun ye o succès bɛ bɛn ni retour de c'est à dire an taara fɛn de ɲini yen mais an ye fɛn sɔrɔ cogo o cogo an bɛ ala fo an bɛ ala barikada fitirumaliya tɛ dɛ mais o fɛn o sɔrɔ k'a fɔ k'a kɛra succès ye o succès bɛ dɔn ni mun ye yɛrɛ yɛrɛ o y'a ni i seginna ko donc o de y'a ye k'an k'an lajɛ yen nɔ fɔlɔ an sigiyɔrɔ an bɛ se ka sigicogo ɲuman sɔrɔ cogo di an bɛ se ka taaɲɛ sɔrɔ cogo di yen nɔ o taaɲɛ n'o sigicogo ɲuman fɛnɛ an bɛ se ka na faso fɛnɛ kɔnɔ cogo di ka faso dɛmɛ
an boloko minnu fana tora an kɔfɛ yan nɔ an bɛ se k'olu dɛmɛ cogo di ka chômage kɛlɛ ka dɔgɔtɔrɔso kow kɛ ani fɛnw kɛ ten nɔ donc ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi cogo filɛ ni ye hakilina ɲumanba ye Bala Sisoko o b'a to an bɛ taa o wulikajɔ n'o baara ni o miirina ɲumanw na sibiri tɛmɛnen minisiri min sigilen don an ka jamana ka tunkarankew ka lahalaya kunna ka taa se farafinna yɛrɛ bɛ se ka kalan ɲɔgɔn na cogo min na Musa Atayer o yera kɛnɛ kan kɛnɛ min ni a bɛ fɔ a ma cité de la diaspora tunkarankew tɔgɔla so u ka se ka tunkarankew ka so sɔrɔ u faso kɔnɔna na ka bɔ tunga na ka na ka sɔrɔ kunsɔrɔ yɔrɔ t'i bolo walima kumadogo yɔrɔ t'i bolo a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Bala Sisoko e ka wulikajɔ n'i ka miirina sera ko tunkarankew olu k'u tɔgɔla so sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na minisiri bɔra i ka kɛnɛ kan walima i ka hakilina in n'i ka wulikajɔ in a kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen minisiri Musa Atayer nin ko in yɛrɛ i t'a ɲɛfɔ an ɲɛna wa cité de la diaspora mun don dɛ n bɛ Ala fo k'Ala barikada je ne peux que me réjouir c'est-à-dire ka content nimisi wasa de ko fɔ yanni n ka don o yɛrɛ ministre ka kuma jaabi la mais an ka haute autorité de la transition b'u fo nin yɔrɔ la à sa tête son excellence le président Assimi Goïta a n'a ka cabinet bɛɛ lajɛlen tabarikala premier ministre n k'a fo nin yɔrɔ la donc n bɛna se an ka ministre ma Musa Atayer le ministre infatigable n b'a fɔ a ɲɛna yan nɔ vraiment a taara kɛnɛ kan a diyara n ye a bɛnna ma alhamdulillah an ye nin projet daminɛ je pense qu'an delila ka kuma kɛ nin studio kelen kɔnɔ yan nɔ projet in an y'a daminɛ depuis 2016 2017 ye convention dɔw kɛra projet in ye gɛlɛya caman caman sɔrɔ donc an tɛna don gɛlɛyaw la alhamdulillah rabbil alamin c'est-à-dire n bɛ gɛlɛya in fana ye message dɔ de ye k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ la gɛlɛya ani nɔgɔya de ta ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire i bɛ succès o succès dans la vie a condiment dɔ o ye gɛlɛya de ye c'est-à-dire succès yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ donc o y'a tɛmɛsira dɔ ye o y'a tɛmɛsira dɔ ye gɛlɛya y'a tɛmɛsira dɔ de ye mais an kana lajɛ k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra dɔrɔn k'i kɔ don a la c'est-à-dire ni ne tun ye n kɔ don gɛlɛya ninnu na ni n tun ye n kɔ don critiquew la an tun tɛ se an filɛ yɔrɔ min na bi fɛn caman fɔra gɛlɛya caman tɛmɛna k'u y'a dayɛlɛ o man jugu dɛ n'a kɛra i sɔn o de ka jugu e de bɛ réalité dɔn donc alhamdulillah rabbil alamin mɔgɔ minnu ye soutenir fana n'an ka association mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani aw radio bɛɛ aw minnu bɛ réalité dɔn terrain kan n bɛ aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn alhamdulillah donc o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ministre a nalen mun kɛra aw ka projetw la kɛlen ka passation kɛ a kɛlen ka projet in ye a y'a ye ko projet ɲuman don donc ne yɛrɛ fana y'a ɲini k'a ye ka projet in ɲɛfɔ a ɲɛna ka ɲa a ko mais nin projet ko Maliɲɛn diaspora bɛɛ lajɛlen bɛ nin de ɲinina ten nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nin de ɲinina donc n yɛrɛ donna projet nana cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ komi i y'a fɔ cogo min na an camanba bɛ yen nɔ n'i taara tunga la tunga diya ye mun ye segin kɔ i ka segin fɛnɛ ka na fɛn dɔ k'i faso la tunga diya o de mais n'i bɛ segin kɔ fɛnɛ i ka sɔrɔ ka fɛngɛ dɔ sɔrɔ i bɛ se ka don bugu mun jukɔrɔ i ka so sɔrɔ i ka toit dɔ sɔrɔ i bɛ se ka don mun jukɔrɔ donc o de don donc n'i ko hadamaden ma k'a ye segin kɔ k'a ye segin so mais i kan ka fɛn dɔ fɛnɛ bila bolo an camanba bɛ yen nɔ an camanba de bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka problème aw bɛɛ b'a dɔn aw bɛ émission kɛ radio tunkarankew ka émission kɛ an taara an y'an sen don soko caman na an ye terrainw san an ye wariw bila ka na ko caman caman kɛra olu kɔrɔ n tɛna don détails la an ye terrainw fɛnɛ san papiers kɛra terrain feerela mɔgɔ camanba ma an k'an jigi kɛ ala ye k'an jigi kɛra ye k'an jigi k'an yɛrɛ ye an k'a lajɛ qu'est-ce que nous mêmes on peut faire gouvernement tɛ se k'a kɛ bɛɛ lajɛlen dɛ mais an yɛrɛ bɛ se ka na ni initiative ɲuman dɔw ye ka se gouvernement ma u ka an dɛmɛ donc n'o de fɔ c'est-à-dire n bɛ profiter ni fɛngɛ na ni émission na k'a fɔ Maliɲɛn diaspora bɛɛ lajɛlen ɲɛna malidenw fɛn fɛn bɛ tunga la k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko i bɛ se ka na n'i ka initiative ye i bɛ se ka na n'i ka projet ye ala barika la i ni gouvernement b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais dans la mais k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ mɔgɔ si ka intérêt personnel t'a la parce que an camanba bɛ yen nɔ bɛɛ b'i kanto non ni nana i ka projet u b'a minɛ u b'a dara u b'a kɛ ko caman na caman découragé ra waati tɛmɛnenw na voilà caman découragé la nka e bɛ se k'a fɔ bi layidu e bɛ se k'o di malidenw ma u bɛ se ka na bi n bɛ se ka layidu d'u ma u bɛ se ka na bi alhamdulillah hali n ka discours la n y'o de fɔ ye n ko ni maliden fɛn o fɛn sigilen bɛ yen nɔ k'a fɔ i tɛ se ka na ni projet ye Mali la ko k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ tɛ i ka projet min i la n ko aw ka réponse filɛ nin ye an ye projet mun daminɛ
ni hakilina dɔrɔn kun don rêve kun don c'est devenu une réalité 602 logements so 600 ani so 2 pour les Maliens de la diaspora donc an bɛ département des Maliens de la diaspora c'est-à-dire le ministre Moussa Ter ani a ka cabinet bɛɛ lajɛlen le ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen vraiment u ye an dɛmɛ k'a na se fo nin yɔrɔ la donc nin dun y'a ko tɔ talen de sisan segin kɔ t'a la so dɔw banna aw y'a ye dɔw yɛrɛ donn'u ka sow kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ a so wɛrɛw bɛ ka jɔ donc n bɛ profiter nin na fɛnɛ ka appel lancer maliyɛn fɛn o fɛn ye o kɔrɔ tɛ k'i bɛ bɔ États-Unis dɔrɔn dɛ maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan n'i ye maliyɛn de la diaspora ye k'a kɛ dɔrɔn i sigiyɔrɔ bɛn bɛ Amérique ma o dɔrɔn tɛ n'i ye maliyɛn de la diaspora ye i bɛ diɲɛ fan o fan nin y'aw ka site ye nin y'aw ka terrain ye nin y'aw de ta ye donc maliyɛn de la diaspora bɛɛ lajɛlen de ta dama ka kan la bɛɛ lajɛlen de ta don comme les Américains disent first come first serve o kɔrɔ ye mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ na olu mɔgɔ fɔlɔ de bɛ servir a la donc k'a fɔ ko non nin ye karisa dɔnbaga ye président Bala Sise dɔnbaga ye nin ye karisa dɔnbaga ye o t'a la walima nin bɛ nin jamana in kan nin bɛ nin jamana in kan o tɛ bɛɛ lajɛlen dama ka kan la ni minnu fɔlɔ fɔlɔ nana 602 logements o de bɛ kɛ nin ye donc alhamdulilah rabbil alamin n'an sera ka nin kɛ et puis minnu fɔlɔ fɔlɔ b'a ta fɛnɛ olu ka kɛ ko ɲumanya juru min bɛ don banque de bɛ juru don ni banque ka juru fɛnɛ sarala a sara cogo la donc a bɛ se ka banque encourager donc baara in na o ni banque bɛ ka baara kɛ ani banque bɛ baara kɛ nin na c'est à dire prêt acquéreur de don c'est à dire le Malien de la diaspora o bɛ apport dɔ kɛ 20% donc banque bɛ accompagnement kɛ k'a sara san 10 ani san 15 bɔɲɔgɔn ɲɔgɔn kɔnɔ la yen nɔ vraiment n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Malien de la diaspora donc nin ye cité de a Tabakɔrɔ 602 logements donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ni seginko ka di ye hali seginko tɛ sa n'i fɛ ka na faso kɔnɔ don min na donc nin ye aw ka projet fɔlɔ ye aw ni mɔgɔ si jɛ tɛ nin ye c'est pour tous les Maliens pardon pour tous les Maliens de la diaspora donc c'est une Malien qui sigilen don voilà ayi Bala Sugu i ka bɔ tunga na ka na ko i ma se ka so sɔrɔ ka don a kɔnɔ Bala u ka jugu sa dɛ ɲɛnamaya la tunga sigi kɔfɛ san 10 san 20 san 30 i kana i faso la jamana kɔnɔna na ko i ma se ka terrain kelen sɔrɔ walima i ye terrain minnu sɔrɔ olu minɛn'i la walima ɲɛma sɔrɔ papier ko la walima i ye wari bila ka na ko k'i ka dugukolo jɔ a ma se ka jɔ Bala u ka jugu dɛ degun b'o la sa dɛ Bala espérance b'aw minnu na tunga sigi la vraiment i ye o mun fɔ o de don o degun walima ka tunga ka luwanse kɛ jamana wɛrɛ kan i yɛrɛ fana kana faso kɔnɔ i kana se k'o luwanse kelen fana kan o ka jugu o degun n'o kɔlɔlɔw de y'a to an ye projet initié projet min initié tuma bɛɛ o ka tɛ se ka kɛ ne ko n ko diɲɛlatigɛ fɛn a bɛ fɔ ko fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ fo ni mɔgɔ fɔlɔ dɔ y'a kɛ alhamdulilah rabbil alamin mun tɛ se ka kɛ a kɛra sisan o kɔrɔ tɛ k'an ye super homme ye k'an bɛ se ko la ni bɛɛ ye o tɛ mais n'i sera ka jɛn n'a y'i kunkolo kɔnɔ k'a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ a waleyalen o fana bɛ se ka kɛ donc i ye kuma min fɔ o de ye an bila nin projet la bi o ye mun ye ten nɔ an camanba bɛ yen nɔ minnu bɔra dubaw kɔnɔ duba la gosili tɛ mais n'i taara ka san caman kɛ kɔfɛla la vie cogo dɔw b'i la donc tuma dɔ la ka segin so ka na bila duba kɔnɔ o b'i gɛlɛya donc a bɛ kɛ sababu ye fo camanba bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u ye san 40 san 45 san 50 yɛrɛ kɛ kɔfɛ f'u sɛgɛnna kosɛbɛ u bɛ fɛ ka segin so mais Malien de la diaspora aussi ani hali minnu bɛ faso kɔnɔ u b'a fɔ ko ko karisa taara k'a ye sanba bɛ kɛ kɔfɛla la hali birikinin kelen o t'a bolo donc o maloya fɛnɛ bolo o bɛ dɔw fɛnɛ bila kɔlɔlɔ la olu bɛ to tunga la yen nɔ donc i tɛ bɔ a kalama fo n'i bɛ leadership position na ni aw minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la a bɛ bɔ a camanba kalama olu la tuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u kɔrɔla i bɛ fɛ u ka segin so karisa n'i y'u kuma i fɛ dɔrɔn a ka gɛlɛn c'est à dire kumakan ni i bɛ ɲɛji i bɛ fɛn dɔw ye a b'i yɛrɛ fɛn kosɛbɛ donc i fɛnɛ b'i sigi k'a fɔ ne n'a ɲɔgɔnnaw don an fɛnɛ t'a lajɛ an bɛ se ka ɲɛmɔgɔya ne bɛ tile k'o de fɔ c'est à dire ɲɛmɔgɔya tɛ position ye k'a fɔ ko nomination don k'a fɔ ko nin de ɲɛmɔgɔ tɛ kɛwale de ɲɛmɔgɔ ye c'est à dire hali ni ye mɔgɔ dɔ bila k'a nommé ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'a kɛwale t'a la c'est à dire ale kɔni bɛ poste in de la yen nɔ mais ɲɛmɔgɔ tɛ mais ɲɛmɔgɔya in ye k'a dɔn ko problème dɔw bɛ yen nɔ comment résoudre ces problèmes ka na n ye nin jamaw ta k'u to position dɔ la est-ce que bɛ se k'u lase yɔrɔ wɛrɛ la ka sɔrɔ n'u ta k'u to position min na o de ye ɲɛmɔgɔya ye donc an ye nin fɛn caman minnu ye so ko la donc an ko qu'est-ce qu'on peut faire vraiment
pour nos compatriotes aussi. Donc baara in kɛra o de kan et puis k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko maloya t'a la parce que i b'a dɔn ni jama jɛra c'est à dire hadamadenw garijɛgɛ bɛ ɲɔgɔn kun hadamadenw ka sababu bɛ ɲɔgɔn bolo donc peut-être i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ so ko wariko dɔrɔn tɛ tuma dɔ i b'a sɔrɔ wari bɛ yen nɔ a bɛ se ka so san bi mais ala ma don a garijɛgɛ la mais alhamdulilayi rabbil alamin ni mɔgɔ dɔw fɛnɛ jɛra ɲɔgɔn fɛ olu ka jɛ kɔnɔna la o fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye e bolo e fana bɛ se ka sababu i ka soko sɔrɔ donc olu ko lajɛlen bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan donc n'a nana ka nin soko in kɛ ni ye ni siɲɛ fɔlɔ ye Mali la wa Bala Sisoko cité de la diaspora tunkarankew tɔgɔ la yɔrɔ ka Bamakɔ ya ou bien Mali fan wɛrɛ fɛ ni ye ni siɲɛ fɔlɔ ye walima a dɔ delila ka kɛ an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'i ka question jaabi k'a daminɛ an ka indépendance la ka n'a bila bi la c'est-à-dire une cité dédiée uniquement pour les Maliens de la diaspora a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye donc an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo une fois de plus u ka accompagnement na et puis an bɛ diaspora mɔgɔw fɛnɛ fo u ka patience la k'a dɔn ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔgɔya ani gɛlɛya de taa ɲɔgɔn fɛ c'est à dire gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya bɛ na olu la donc alhamdulilayi rabbil alamin patience kɛra an na et puis an minnu fɛnɛ bilala ko ɲɛmɛnɛgɛya la c'est à dire an minnu y'a ko initier a kɛra hakilijagobaga ye an ma décourager siɲɛ kelen donc o de y'an lase nin yɔrɔ la bi yani an ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Bala Sisoko dɔ bɛ ka télé filɛ nin waati in na o ye tunkaranke walima u ka mɔgɔ sigilen don tunga na u bɛ fɛ ka ni so 600 ni kɔ min bɛna di tunkarankew ma ka se ka i yɛrɛ y'a kɔnɔna na nka dɔ bɛ se ka siran k'a fɔ ko est-ce que nin tɛ milliardaires ka ko ye walima nin tɛ multimillionnaires ka ko ye Bala Sisoko nin ko in na hali ne bɛ n débrouiller tunga na n fana ka se ka du kelen sɔrɔ cité de la diaspora la a sɔngɔko dantɛmɛ tɛ wa a bɛ bɛn malidenw dufa ma wa tunkarankew dufa ma a ko bɛ cogo jumɛn la k'i ka question jaabi an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada la alhamdulilayi jamana a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka dama tɛmɛ alhamdulilayi an bɛ jamana fo une fois de plus min permettre na ka OMH an bɛ OMH mɔgɔw fo ani DGM olu mun service min ɲɛsilen don jamana yɛrɛ soko bɛɛ lajɛlen ma soko voilà donc o ye OMH ye ani délégation générale des Maliens de la diaspora donc n bɔ olu fana fo nin yɔrɔ la c'est à dire convention kɔnɔ jamana y'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko dɔw bɛ yen nɔ komi i bɔra ka minnu ka cas fɔ tan sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a fɔ ko vraiment ils sont dans les situations très difficiles les personnes les plus démunies c'est à dire k'u ka gɛlɛn minnu bolo kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ fɛ ka segin don dɔ u ye so 100 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn bila olu ye nin na sur les 602 logements so 100 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn bila la donc ni ne y'a faamuya so 602 in na du 100 b'a la minnu ka sɔrɔ jiginnen don kosɛbɛ o bilara olu ka bolo kan u ye a sɔngɔ jigin fo ka tɛmɛ jiginni kan ka taa so ani a terrain ni so jɔli k'a ban pewu gouvernement kan ka fo dɛ 14,500,000 o y'o ye fɔlɔ ka so n'a clé ta k'a di mɔgɔ ma 14,500,000 titre foncier a dugukolo a so a bannen pewu courant bɛ ji bɛ yen nɔ donc o ye état kan ka fo kosɛbɛ o la jamana y'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'aw dɛmɛ o baara in la kosɛbɛ o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ a la hali k'a fɔ an minnu bɛ so jɔ la ka an bɛna ni hakilinaw ye ka so jɔ an ko a ɲinina k'a di mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min de la donc foyi tɛ yen nɔ mun kɛra prix extraordinaire k'a fɔ ko mun bɛ se ka tɛmɛ hadamadenw kunkolo sanfɛ il y a des F3 minnu ye 2 chambres salons ye qui sont à 26 millions i y'a mɛn il y a des F4 n'olu ye 3 chambres salons ye qui sont à 40,600,000 il y a des duplex minnu ye sangasow ni fɛngɛw ye qui sont à 67 millions i y'a mɛn F5 bɛ yen nɔ qui sont dans les 40 et quelques hali u tɛ 50 millions bɔ donc fɛngɛw façon bɛɛ bɛ yen nɔ laɲini façon bɛɛ kɛlen bɛ ka nɔgɔya kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ka so sɔrɔ cogo min na ni musaka in bɛɛ bɛ sara dɔɔni dɔɔni banque ka bolo kan Maliens de la diaspora o bɛ apport dɔ kɛ o ye 20% ye donc banque o bɛ 80% di donc a bɛ sara banque ye san 15 kɔnɔ donc dɔɔni faut que c'est n'a se bɛ minnu fɛnɛ ye k'a fɔ k'i bɛ fɛ k'a bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ i bɛ se k'a bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ ou bien k'a fɔ n ye juru ta sisan alhamdulilayi rabbil alamin fɛn dɔ ɲana kosɛbɛ n bolo n bɛ fɛ k'a sɔrɔli tɔ anticiper i bɛ se k'olu fɛnɛ bɛɛ kɛ ayiwa o b'a to an ka se ɲininkali ma forum international de la diaspora
juillet kalo la o lajɛrɛba kɛra Bamakɔ yan ka malidenw wele ka bɔ tunga na u ka se ka na faso yɛrɛ kɔnɔna na ka n'u bolonɔ bila cɛw la min bɛ se ka kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ jamana ma haka ja mɔgɔw bɛ se ka don baaraw la cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale tun ye wele bila tungarankew ma Bala Sisoko tun b'a kɛnɛ ka forum kɛra tile 3 bɔɲɔgɔnko ye Bamakɔ yan tungarankew k'u wele ka na u kana investissement kɛ jamana kɔnɔna na hakilina jumɛn b'e la a ko la an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na aw ka jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ a ka an sɔɔni foli ani waleɲuman dɔw ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na faso jɔ kɛnɛ min bɛ ka filɛ teleɲɛta Jabaraninso sanfɛ nin waati in na ka lamɛnnikɛlaw ni an filɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na maa welelen an ka bi jɛmukan kɛnɛ kan o ye Bala Sisoko ye jɛkulu min bɛ malidenw tɔgɔ la l'Amérique jamana kan plus précisément New York kaw fɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma Association des Maliens Unis d'Amérique Bala Sisoko ale ye o jɛkulu ɲɛmaa ye o togo kelen na katika minnu bɛ l'Amérique jamana kan olu fana ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ɲɛmɔgɔ don Bala Sisoko ye tungaranke maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don l'Amérique jamana ma min ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin Mali ma sibiri tɛmɛnen baaraw bɔra ka bila sen kan minisiri min sigilen don tungarankew ka lahalaya ma olu taara ka taa u ɲɛ da Bala Sisoko ye hakilina min ta tungarankew yɛrɛ bɛ se ka so sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko cité de la diaspora tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ minisiri Musa Atayɛri taara ɲɛ da kɛnɛ kan olu de ye an ka kɔrɔfɔw kumabaw ye tungarankew yɛrɛ bɛ se ka min kɛ faso kɔnɔ ɲininkali tun nana da o la ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Bala Sisoko o de ye tungarankew ka lajɛrɛba kɛra ko tungarankew ka se ka na investissement kɛ Mali kɔnɔ u ka se ka n'u bolonɔ bila ka faso jɔli baara ka don sɛbɛla ka baaraw bila sen kan bamananw ko ten san nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ san na Bala Sisoko kɔni y'o wulikajɔ daminɛ kabiri kuma ja nka hakilina jumɛn b'e la nin ko in na tungarankew ka investissement faso kɔnɔna na ko mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ de ye sɔrɔ ye alhamdulilahi rabbil alamin an kun bɛ ko caman kɔnɔ a la an yɛrɛ ka niveau la mais an ka laɲini o kun ye tuma bɛɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ɲɛsin a ma cogo min na k'a kɛ n bɛ département fo une fois de plus nin na ministère des Maliens établis à l'extérieur an ka ministre excellence Musa Atayɛri a n'a ka cabinet bɛɛ lajɛlen u ye nin hakilina mun ta hakilina ɲuman don n y'a fɔ a kɛnɛ kan n y'a fɔ n ko monsieur le ministre n ko hakilina tɛ tɛmɛ nin kan anw ye nin de kule kɛ a mɛnna k'a fɔ Malien la diaspora an bɛ se ka na cogo di k'a ɲɛsin faso ma parce que caman kun découragé bɛ ko caman na k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ ko dɔw kɔnɔ ani diaspora mago bɛ fɛn o fɛn na o ye k'o rassurer k'a fɔ k'u bɛ se ka na investissement kɛ ko état fana bɛ yen nɔ dossier administratif ani document administratif olu bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo di donc n ko ni a y'o kɛ diaspora u bɛ na donc o kɔnɔna la sa n y'a fɔ ministre ɲɛna a kɔnɔna la n ko monsieur le ministre n ko i ye diaspora wele diaspora nana i lamɛn donc n bɛ mun fɔ k'a ye n ka wara minɛ a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o b'a sɔrɔ k'a kunkolo b'i yɛrɛ bolo e jɔn bɛ ni kunyanfan ye yɛrɛ jɔn ni kunyanfan ye c'est à dire an b'a fɔ ko diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ kana an dɛmɛ o k'a sɔrɔ an yɛrɛ y'an jɔ an jɔyɔrɔba la fɔlɔ o fana ka bɔ yen nɔ ko hadamaden k'i bɛ se ka jɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la o f'i ka hakili hadamaden bɛ se ka jɔ fɛn bɛɛ la e bɛ se ka jɔ fɛn bɛɛ la mais i yɛrɛ hakili tɛ se ka jɔ o la cogo si la n'i jɔ i yɛrɛ hakili la kɔnɔ o i ka diɲɛlatigɛ bannen ye hadamaden i bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn na f'i yɛrɛ ka hakili donc n'i y'a jateminɛ maliyɛn minnu bɛ yan nɔ olu y'u ka hakili jagabɔ kɛ u ko ko c'est les Maliens de la diaspora qui peuvent vraiment faire sortir le Mali dans cet état là c'est-à-dire u n'u ka hakilibaya bɛɛ u ko ko an bɛɛ bɛnn'a kan ko minnu bɛ yen nɔ qui est contre les deux mondes o ye jumɛn ye ten nɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ u y'o réalité u b'o dɔn u taara mun ɲini kɔfɛla fɛnɛ na u b'o réalité n'o dɔn donc qu'est-ce qui peut copier là-bas et puis venir implanter ça chez nous ici donc copier coller c'est ordinateur ko do ten nɔ donc u bɛ se ka taa mun copier nɔ ka n'o coller anw fɛ Mali la donc n'an ko développement an bɛ ka modernisation mun ɲini k'o kalan an caman bɛ yen nɔ minnu sigilen bɛ dans ces pays modernes là anw de bɛ se ka na n'o camanba ye
c'est à dire nafolo ko sira b'o sanfɛ kalanko b'o sira fɛ hakilina camanba de bɛ yen nɔ donc olu sigi k'u miiri o de la ministre ko bon an k'a lajɛ maliden minnu sigilen bɛ kɔfɛ o fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye faso ko in na sisan faso bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ fasodenw bɛ lajɛ n bɛ exemple damadɔ d'i ma Chine filɛ ka kɛ Chine ye Chinois minnu sigilen bɛ yen nɔ u lagosili tɛ k'a fɔ ko ka jɔ u hakilaw tɛ dɛ mais Chinois minnu bɛ Chine ye appel k'u ka diaspora de ma olu kana Chine jɔ parce que a ye moment donné donc Chinois ye wele bila u ka tungarankew de ma, u ka tungarankew de nana Chine jɔ u y'o de kɛ u nana ka taa ka na n'o ye k'a fɔ ka exonération kɛ ka wariw yɛrɛ jɛw di tungarankew ma a appel nana ka na États-Unis k'a fɔ ko minnu yɛrɛ wolola États-Unis ani minnu sigira États-Unis yen nɔ ko n'u nana c'est-à-dire ka facilitation bɛ k'u ye nɔ donc tungarankew n'u ka nafolo an'u ka hakilina ɲuman kosɛbɛ o de nana ka na fɛn kɛ donc ka bɔ yen nɔ i bɛ Inde lajɛ Inde ka kɛ Inde ye bi tungaranke indien minnu bɛ diɲɛ kɔfɛla la Inde fana ye appel k'olu de ma k'a ye na an ka na ka Inde kɛ nin cogo ye bi an ka Bala Sisoko ni tun ma dɔn an ka jamana marabaaw fɛ wa bari n'i ye tungarankew ta k'a lajɛ ala ye koba kɛ Mali yɛrɛ tungarankew ye kosɛbɛ bamananw ko ten ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna donni na ne yɛrɛ ala ye garisɛgɛ di an bɛ tungaranke jɛmukan kɛ nka i bɛna ye k'a fɔ maliyɛn de ye maa ye senko la walima ala ye maa min sɔn diɲɛ jamanabaw kan diɲɛ setigi jamanaw kan diɲɛ jamana wɛrɛw kan hakili ɲuman minnu b'u la o jamana ninnu kan nafolo minnu b'u kun o jamanaw kan nka ka taa ye k'a fɔ olu tɛ ka wele faso baara la walima ci tɛ ka bila olu ma a tun ma faamu jamana marabaaw fɛ fɔlɔ wa walima mun de tun y'a senna sumaya c'est à dire i ye mun fɔ o don n ye fɛn dɔ fɔ caman bɛ yen nɔ a kɔrɔ tɛ k'a kɛra bɛɛ la dɛ dɔw ye u y'a mɛn dɔrɔn k'a fɔ ko karisa taara a gɛlɛyara u bolo c'est à dire hali ni n bɛna lasegin kɔ fɔlɔ ka an ka soko in n delila k'a fɔ n ka émission dɔw kɔnɔ ani an ye rencontre dɔ kɛ parce que tuma dɔ la an bɛ rencontre kɛ jamana ni jamana la ou bien Amérique dugu yɛrɛ kɔnɔna la n k'u ma ni anw dɛsɛra c'est à dire ni ne dɛsɛra nin ko la n'an ma ne jɔyɔrɔma tintin n'an ma ne dɛmɛ ne dɛsɛra walayi diaspora mɔgɔ bɛ kɔnɔ ko karisa ye wulikajɔ min kɛ k'a ka nafolo to yen k'a ka fɛnw bɛɛ to yen nɔ ka na ka nin kɛ pendant 8 ans pendant tous ces années là ka se fo nin degré la à 90% ko ka tila k'a bila ten nɔ taa ɲɛ foyi t'a ko la donc an bɛ tilen k'o fɔ donc o mana minnu mana o témoignage kɛ a bɛ minnu b'an kɔfɛ a b'a to olu b'a ye k'a to yen donc i ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ ne bɛ tilen k'o de fɔ c'est à dire bɛɛ n'i ka lajili cogo don ne tɛ mɔgɔ si juger jugement o bɛ masa subahana wataala bolo n tɛ juger n tɛ fɛn kɛ ten nɔ mais n ka hakilina kɔni di o hakilina ye mun ye n y'a fɔ n ko ni faso ko wulila tuma o tuma i y'a mɛn forum minnu kɛra ten nɔ hali n'i y'a mɛn n'i m'a invité n'i b'a dɔn i jɔyɔrɔ bɛ se ka k'a la n'i b'a dɔn e de kɛlen se ala ye se dɔ d'i ma diɲɛ dugu wɛrɛ la ten na i ka na c'est à dire e ye mun apprend un peu en retard a kɛ cogo bɛɛ la les autres peuvent apprendre ça en avance donc i kɛ cogo bɛɛ la i ye mun sɔrɔ retard la dɛ o ɲini k'o kɛ tɔw fana bɛ se k'o sɔrɔ cogo di avance la donc fasojɛ kɛnɛ don i n'i ka sebaaya kɔnɔ a lajɛ dɔrɔn parce que an caman bɛ yen nɔ hali anw bɛ nalen o ko la dɔw b'a fɔ ko aw bɛ na aw bɛ taa ko na kumaw ka ca bɛɛ n'i ka kuma don mais fasojɔ kɛnɛ kan i t'o lajɛ quoi i b'a lajɛ i sera ka i ɲiyɔrɔ mun k'a la dɛ o de ye a yɛrɛ donc maintenant n'i ye a lajɛ mun yɛrɛ fɔra fɔlɔ ko le Malien de la diaspora fait un apport de 793 milliards. J'ai dit 793 milliards. Donc, nous devons aller ministre Nyana. Monsieur le ministre, bon, à quoi département, nous avons Mali ministre Sobela Djeli. Ça dit, nous avons 100 euros de fonds. Donc, Mali Tungarango ka wari nata sangono. Sangono. O y'a ye 793 milliards. Milliards kɛmɛ wolonwula ni dɔ san kɔnɔ. Kɛmɛ seegin yɛrɛ a bɛ ɲini ka s'o ma mais o y'a ye mun bɛ ka taa san kɔnɔ mun bɛ ka taa voie normale ninnu fɛ mais karisa n'i minɛ k'a di ma karisa n'i minɛ k'a di ma o ka ca n'o yɛrɛ fɛnɛ ye donc fɛn ka to o yɛrɛ la quoi donc maintenant ka segin i ka question jaabili kɛ ne ɲɛna hakilina tɛ yen nɔ mun ka bon ka tɛmɛ o kan Mali bɛ se ka jɔ ni malidenw de ye surtout an bɛ yɔrɔ min na bi partenaires caman bɛ yen nɔ u taara fɛnɛ k'a fɔ jamana y'a lajɛ k'a fɔ an k'a lajɛ ko tɛmɛnen ninnu kɔnɔ partenariat minnu tun bɛ yen nɔ n tɛ kuma u tɔgɔ la dɛ
mais partenaire mun tun bɛ yen nɔ ni o kɛra ni Mali ka hakɛ bɛɛ ma se ka d'a ma an ka lajɛ an ka kow renégocier partenariat gagnant aw ka se k'aw ta sɔrɔ malidenw fana ka se k'u ta sɔrɔ ni fɛn o fɛn jɛra o ma an ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɔra mun kalama mais ni minnu ma jɛ o ma donc vraiment an kɔni b'a lajɛ anw bɛ yan nɔ malidenw de tɔgɔ la et puis je pense an fɛn o fɛn bɛ yan nɔ an fɛnɛ bɛ yan malidenw de tɔgɔ la n'i y'a ye an b'an ta fɛnɛ to an kɔfɛ an ye minnu sɔrɔ yen nɔ y'a mɛn ka na o y'a ye an bɔɲɔgɔn minnu fɛnɛ bɛ yan nɔ an fa n'an baw bɛ yan an kɔrɔ n'an dɔgɔw bɛ yan nɔ y'a mɛn c'est à dire mɔgɔ kelen tɛ k'a fɔ ko ne ye dɔnbagaw dɔrɔn ko tɛ dɛ Mali ye bɛɛ lajɛlen de ye an bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ ko Mali sɔrɔ n'i ko ko ne c'est à dire 300 mètres carrés o ye ne ka so ye o bɛɛ n'a fɔra ko Mali o y'an bɛɛ ka 300 mètres carrés faralen ɲɔgɔn kan k'o kɛ jamana ye donc jamana in ye an bɛɛ lajɛlen de ye et puis an bɛɛ de bɛ se ka jɛ ka jamana bɔ yɔrɔ dɔ la k'a lase yɔrɔ dɔ la donc o mun filɛ nin ye k'a fɔ i yɛrɛ da tur'a la Malien de la diaspora an bɛɛ bɛ ko dɔ la faso kɔfɛ n b'a dɔn n tɛna a ka temps bɛɛ perdu n'i y'a jateminɛ hali États-Unis filɛ ten nɔ école-sobaw professeurs les grands professeurs des États-Unis école-soba i bɛ taa sɔrɔ maliyɛnw dɔw bɛ yen nɔ minnu ye professeur ba dɔw ye o kalanyɔrɔw la l'Amérique jamana kan o fɛnɛ ka bɔ yen n bɛna fɛn dɔ bɛ na Bali la dɔgɔtɔrɔsobaw minnu fɛnɛ bɛ États-Unis yen i bɛ taa sɔrɔ a professeur n'a docteur ba dɔw maliyɛnw bɛ maliyɛnni dɔw fɛnɛ dɔn o yɔrɔw la yen nɔ donc ça n'an bɛ ka tɔw servir n'o de fɔ ten nɔ nous sommes en train de servir, c'est-à-dire participer au développement de la première puissance mondiale. Pourquoi pas les nôtres, c'est-à-dire an bɛ ka participer k'olu tɔw ta ɲɛnabɔ mun n'an tɛ dɔwɛrɛ kɛ anw yɛrɛ fɛnɛ ta ye yan nɔ donc o de bɛ an animé ministre ye u y'o forum mun kɛ a n'o hakilila mun kɛ proposition caman kɛra a kɔnɔ o proposition je pense que u bɛna u bila en application et puis a la fɛnɛ u ma dan o ma dɛ an mɔgɔ damadɔ bɛ yen nɔ u y'an sugandi an taara président yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ k'a fɔ ko ka na ka taa ten o dɔrɔn tɛ ka investisseurs lajɛ k'u dalajɛ an taara Kuluba an taalen Kuluba k'an ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka na k'an sigi a ko k'an ka kuma ni maliyɛnw yɛrɛ entre maliyɛns ici c'est à dire foyi t'a la ka kuma yɛrɛ to dun kan na ɲuman an y'a bɛɛ fɔ a ko aw caman bɛ aw sen kelen bɛ kɔfɛ mais a bɛ diya n ye n'a y'aw sen fila yɛrɛ bɛɛ bila yan nɔ sen fila bilali yan nɔ fɛnɛ a bɛ waleya cogo o cogo ne kɔni na jamana pɛrɛlen bɛ k'o kɛ aw ye a bɛ waleya cogo o cogo jɛya sira kan jamana kɛlen bɛ k'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen donc nin kɛra jamana ɲɛmɔgɔ de ka kumakan ye ale de ye forum senfɛ aw filɛ télévision la muso ka nkalon jamana ɲɛmɔgɔ la ne se ka nkalon da la o ne tun bɛ salle kɔnɔ donc a ko ten nɔ ko a bɛ se ka jamana tila ta ɲɛli kɔsɔn aw bɛ se ka na cogo o cogo ka participer Mali ka ɲɛtaa la ka na aw sen fila yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka na jamana in kɔnɔ cogo o cogo vraiment fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni aw ka projet dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ ni poussière kɛlen bɛ k'a bila dɔ ka tiroir kɔnɔ a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna a sigilen fɛnɛ a ko aw ka interlocuteur ka ci fɔ olu fɛnɛ ɲɛna yen nɔ minnu bɛ kɛ anw ka ci mabilasira ye an ni ale cɛ ka ci don o tigiw fɛnɛ na donc ne bɛ nin appel lancer diaspora mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ se ka na ka participer faso ka ɲɛtaa la faso mago bɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen na sisan de surtout an b'a wagati la faso mago bɛ fasoden faso bɛɛ la sisan de bɛɛ lajɛlen faso ka ɲɛtaa la y'a mɛn i ye cɛba o cɛba musoba o musoba tɔgɔ bɔra tuma min na u tɔgɔ bɔra ka jamana to gɛlɛya dɔ de kɔnɔ n'u nana ka na k'u don jamana kɔrɔ o tuma la donc bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ jamana ye jamana mago bɛ bɛɛ lajɛlen na personne n'est exclu donc jamana dayɛlɛnnen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye donc gouvernement a bɛ t'olu ka sira kan u ka nɔgɔ mais hali ni anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ni anw de sɔrɔli ka nɔgɔ u bolo u k'a lase anw ma n'u y'a lase anw ma an tɛ gouvernement ka ciden ye ci t'a fɛ mais alhamdulilayi rabbil alamin an b'a dɔn ministériso si tɛ yen nɔ mun datugulen don an bɛ se ka don cogo min o fana bɛɛ bɛ se ka don ten nɔ donc n'a kan ka don cogo min na an fana bɛ se k'a ladon o la yen nɔ. ayiwa Bala Sisoko o b'a to yanni an ka kɔrɔfɔw kun cɛ yanni ɲininkali laban cɛ l'Amérique jamana an y'a ye wagati laban ninnu na hali ni y'a sɔrɔ wagati dɔw tun kɛra gɛlɛya tun bɛ an ka jamana ninnu cɛ bari fanga daraki mun kɛra an ka jamana kɔnɔ nka nin wagati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ l'Américains bɛ ka u sɔ don Mali la dɔɔni dɔɔni a jirala k'a fɔ l'Amérique yɛrɛ ni Mali don n'a natɔlaw la u bɛna baara ɲɔgɔnyaw caman bila sen kan e yɛrɛ bolo e ye maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don l'Amérique jamana ma san 35 i bɛ sigi o ka jamana kan Mali ni l'Amérique ka baara ɲɔgɔnya walima ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin ni jamana fila ma wa?
n'a bɛ se ka kɛ tɔnɔko fɛn ye ka ɲɛsin jamana bɛɛ lajɛlen ma jamana fila in ma o ye mun ye un partenariat gagnant-gagnant ni y'o kuma mun fɔ n delila k'o fɔ et puis maliyɛn minnu sigilen bɛ Amérique jamana kan n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'u encourager u bɛ cɛkasiri mun na yen nɔ kosɛbɛ et puis camanba fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ position caman na yen nɔ sisan n yɛrɛ bɛ tilen k'a fɔ an ka association mɔgɔw ye association des Maliens Unis d'Amérique an ka lajɛw la n bɛ tilen k'o de fɔ n ko jamana sigi cogo dɔ ye mun ye k'a dɔn ko hali jamana politiki an k'an da don a la alhamdulilayi rabbil alamin n'an caman bɛ yen nɔ nationalité b'an bolo donc an ka nationalité ninnu an kana ta dɔrɔn ka kɛ voyagekɛla dɔrɔn ye donc caman bɛ yen nɔ u bɛ baara caman na n bɔra ka dɔgɔtɔrɔw ta f'i ɲɛna n bɔra ka professeurs ta f'i ɲɛna avocats bɛ yen nɔ Amérique yɛrɛ hali n'i taara congrès kɔnɔ c'est-à-dire malien policiers bɛ yen nɔ malien sɔrɔsiw bɛ yen fɛn caman bɛɛ bɛ yen nɔ donc n bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo la mais n y'a fɔ hali bi société civile jana hali bi fɛn dɔw bɛ yen nɔ gouvernement tɛ se k'a kɛ an de société civile bɛ se k'o kɛ donc o fɛnɛ ka bɔ yen nɔ développement na minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ politique ko bɛna kɛ hali kunu maire sigi kɔrɔ dɔ kɛra New York pour la première fois New York ye maire sɔrɔ silamɛ sɔrɔ donc o fɛnkɛ la ne tun bɛ to la Mali kɔnɔ yan nɔ k'a participer tuma bɛɛ parce que u ye communauté leader fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire Sénégal communauté leader b'a la Afrique bɛɛ lajɛlen Guinée Burkina an bɛɛ lajɛlen Niger bɛɛ ka fara Nigeria an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan donc Mali ne tun ye o représentant ye donc du coup an bɛ campagne kɛ au sein de notre communauté donc an ka communauté kɛrɛfɛla la an bɛ campagne kɛ walasa bɛɛ ka se ka bɔ tuma min na c'est une première fois c'est-à-dire k'a fɔ ko africains ka bɔ ka tɛ maliyɛnw dɔrɔn africain bɛɛ lajɛlen k'i sen don ko la donc o fɛnɛ la hali u ka cabinet kɔnɔ africains b'a la donc n bɛ tilen k'o de fɔ maliyɛnw ɲɛna n'Ala y'aw sigiyɔrɔ bɛn o ma donc caman bɛ yen nɔ minnu wulila yen nɔ parce que an caman bɛ yen an denw wulila yen nɔ ka kɔrɔbaya donc olu caman b'u sen la ko dɔ kɔnɔ et puis maliyɛn dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu taara depuis à bas âge olu fɛnɛ bɛ yen nɔ beaucoup sen don ko kɔnɔ i n'a fɔ mun kɛra maire ye sisan a ma wolo Amérique o mais a taara à bas âge donc a kɛra maire ye donc an bɛ k'olu kow de labɛn kosɛbɛ k'i ka question jaabi donc an bɛ se ka lobbying kɛ pour le Mali i y'a mɛn et puis n b'an ka ambassade filaw bɛɛ lajɛlen fo Monsieur Confro et Monsieur Berthe et les deux ambassadeurs vraiment beaucoup jɔyɔrɔ la an mago mana suma tuma o tuma u b'o o fɛngɛ kɛ donc ka se k'a lajɛ n'i y'a ye Amérique jamana ani yan nɔ c'est-à-dire société civile an bɛ ka u y'a ye maliyɛn minnu bɛ yen nɔ taaɲɛ ɲɛ b'u kɔnɔ donc olu ka taaɲɛ o jamana ka taaɲɛ ye donc k'a dɔn olu fana bɛ se k'u bolo di cogo min na Mali yɛrɛ fana bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na o de y'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini tabarikala halisa o teriya ni o jɛ min bɛna kɛ l'Amérique ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka a jɛ sinsin k'a kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin jamana fila in bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa bamananw ko ten tɔ fɛn banbali o jate dɔn kulun sera siɲɛ ma Bala Sissoko association des Maliens Unis d'Amérique a ɲɛmaa ye san 35 sigilen don l'Amérique jamana kan ni maa ko k'an ka nin kɔrɔfɔ kun cɛ bi miniti 2 kɔnɔna na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ Bala Sissoko miniti 2 kɔnɔna la n b'a daminɛ mun ye fɔlɔ n bɛ information di mɔgɔw ma so ninnu bɛ sɔrɔ cogo di donc an tun bɛna voilà ka adresse di voilà an bɛ kɔrɔfɔ kun cɛ ni adresse ye voilà donc a fɔlɔ ye mun ye mɔgɔw bɛ se ka ne yɛrɛ contacter n yɛrɛ ka téléphone numéro kan mais yɔrɔ dɔ b'an bolo yan nɔ n'o bɛ ACI kɔnɔ donc numéro téléphone a bɛ WhatsApp kan a bɛ bureau yɔrɔ jabalabaw la voilà min bɛ Bamakɔ Amdalaye ACI 2000 la voilà Bamakɔ Amdalaye ACI la donc o numéro ye 70 09 57 55 non 57 encore 57 70 09 57 57 70 09 57 57 o fana ka bɔ na minnu bɛ taa email fɛ k'a fɔ k'u bɛ ka internet u bɛ fɛ ka taa site web kan donc o ye cmd ok point mali point com voilà cmd point mali point com donc o ye fɛngɛ ye o ye donc ka bɔ o kɔnɔ yen nɔ Ala fo n bɛ Ala barikada n bɛ dugawu kɛ jamana ye kosɛbɛ kosɛbɛ Ala ka jamana kɔlɔsi Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye tunkaranko bɛ fan o fan fɛ komi i yɛrɛ bɔra ka mun fɔ ten nɔ Mali mago bɛ an na
maintenant plus que jamais. Donc an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn an ka sɔrɔ an y'a sɔrɔ cogo o cogo ni an bɔɲɔgɔn minnu tora an kɔfɛ n'olu ma fɛn sɔrɔ a kan o ye tɔ ka jɛ ye et puis tunga fana diya ye mun ye seginko de y'a diya ye c'est-à-dire an bɛ se ka mɛn tunga la mais an b'an ka to tunga la donc seginko ɲuman Ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen Ala ka jamana kolo suma Ala ka jamana kolo suma Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye vraiment n b'a aw fo k'aw waleɲuman dɔn a lamɛnkulu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka tunga hɛrɛ di bɛɛ ma. Merci beaucoup Bala Sisoko an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka i ka ci bɛɛ bila bi ka se ka na an ka wele jaabi ani ka se ka nin barosigi in kɛ barosigi min n b'a jigiya k'a fɔ a nafa bonyana aw ni nin yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan bari Mali ani l'Amérique jamana ni wagati laban ninnu na tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw bɛ ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'a kɛ sabatifɛn k'a kɛ tɔnɔbɔfɛn ka ɲɛsin ni jamana yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ma Bala Sisoko yɛrɛ fɛnɛ ka wulikajɔw a n'a ka cɛsiriw fanga ka bon cogo min na o tɛ ko dogolen Mali kɔnɔ bi in na tungarankew k'u tɔgɔla dugukolo sɔrɔ k'u yɛrɛ tɔgɔla so sɔrɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye cité de la diaspora malienne tungarankew yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ so 600 walima du 600 ni du 2 du 100 bɔɲɔgɔnko b'a la o ye minnu ka sɔrɔ jiginnen don yɔrɔ in bɛ Tabakɔrɔ an yɛrɛ wulikajɔ kɛ waati dɔw la ka taa ɲɛda kɛnɛ kofɔlen kan ka taa a sow lajɛ ministre Musa Agatayɛri sibiri tɛmɛnen ale yɛrɛ taara munumunu salo kɛ kɛnɛ kofɔlen kan Bala Sisoko bɔra sisan k'u ka adresse di nɛgɛjuru sira fɔra aw ɲɛna o cogo kelen na u bɛ sɔrɔ Amudalayi AC 2000 la ni maa min nka so in a dabɔlen don tungarankew dɔrɔn de kama tungarankew dɔrɔn tungaranke minnu ɲɛ b'an na minnu tulo b'an na nin waati in na ka taa se hali minnu yɛrɛ somɔgɔw tungarankew bɛ yan nɔ tungarankew somɔgɔw ka kibaruya lase u ma nin wulikajɔw bɛ se ka sabati cogo min na et surtout jamana bɛ k'i sen don a la jamana yɛrɛ musaka dɔw ta a ko la ka taa se musaka in yɛrɛ fɛnɛ n'i b'a sara i bɛ tɛmɛ banque de ka sira fɛ walasa ka se ka nin wari kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka i yɛrɛ fo Bala Sisoko n b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma ka i wele ni temps sera ka sɔrɔ Bala Sisoko ninnu ka wulikajɔ n'u ka boliboliw fanga ka bon nka ni temps sera ka sɔrɔ ka se ka na ani ka nin barosigi ninnu kɛ min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka i fo k'i waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welelen Bala Sisoko maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don l'Amérique jamana ma a n'ale ka barosigi o kɔrɔfɔw de tun bolila so 600 ani so 2 min ni ministre taara i ɲɛ da a kɛnɛ kofɔlen ka Tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ k'a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw jira an na